Mamunu ye wele maaw bila an ma nin waati laban ninnu na jiko gɛlɛya la an bɛ se k'a fɔ u bɛ se k'u tulo kɛrɛwɔ sigi yaasa ka se ka faamuyali kɛ tilegan in na baabu la ani don nataw la fana an bɛna kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ SOMAGEP yɛrɛ yɔrɔ baara n'a kɛcogo la ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen na. Madu Danbele i ni tile. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na. Bisimila. Ibrahima Gino i ni tile. I nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara ye. Damila a ka d'an ye fɔlɔ i k'a fɔ an ɲɛna SOMAGEP yɛrɛ ye mun ye aw ka baara bɛnnen don mun ma. D'accord, o diyara n ye yanni n ka i ka kuma jaabi an bɛ maliyɛnden bɛɛ fo k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa se fo Kidali yɔrɔ fɛn o fɛn ka jan an b'u bɛɛ fo u ka muɲu n'u ka sabali la parce que jiko in a ma nɔgɔn donc tilema fana don donc bɛɛ mago bɛ ji la donc mun kɔnɔna an bɛ yafadeli kɛ mɔgɔw fɛ minnu n'u bɛ gɛlɛya dɔɔnin na ka ji sɔrɔ ka u mago ɲɛ a la donc an bɛ autorités fana fo autorités minnu bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na jiko sababu la donc an b'o fana foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka taa se fɔ président de la transition ma donc o tɛmɛnen kɔ an bɛna kuma effectivement ji kan SOMAGEP yɛrɛ ye jumɛn ye SOMAGEP n'a b'an f'a ma ko société malienne de gestion de l'eau potable ale chargé nu ka ji dilan ani ka tilan mɔgɔw cɛ o tɛmɛnen kɔ yan'anw ka ji dilan ka tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ société wɛrɛw bɛ yen ni an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u an b'a fɔ ma ko SOMAPEP n'o ye société de patrimoine de l'eau potable olu fana ka dɔyɔrɔ ye min ye olu de bɛ ouvrage belebelew dilan ji dilanyɔrɔw ani ka ciw baw da pour que an bɛ se ka ji dilan ka a sɔrɔ ka a lase mɔgɔw ma o ye an ka danfara ye an ni ɲɔgɔn cɛ donc o tɛmɛnen kɔ anw de bɛ ji kɔni dilan k'a di mɔgɔw ma n'an y'a dilan an bɛ a saniya ka eau de javel ni fɛnw bɛɛ k'a la pour que banakisɛ minnu fana b'a la ji nɔgɔnin don n'i ye baji yɛrɛ lajɛ sisan baji nɔgɔnin ba don an b'a o kun fana dɔn parce que activité caman bɛ kɛ baji in na an yɛrɛ ye kɛlɛ caman k'a la n'o ye donc caman bɛ bɔ sanu baara sira fɛ donc o fana nana ni ji nɔgɔliba ye donc ni ji nɔgɔra donc an fana b'a o ji nɔgɔnin de ta ka tila ka o ji dilan a musaka ka dacɛ parce que ni ji nɔgɔnin bɛ fana i bɛ musaka ba de to a la donc SOMAGEP fana bɛ ka effort ba de kɛ o la pour que i ka se k'o dilan maintenant ni ji dilanla a bɛ di mɔgɔw de ma ji dilanyɔrɔ caman fana bɛ an bolo yan nɔ Bamakɔ yan surtout n b'a daminɛ a fɔlɔ la min yɛrɛ ji quantité ka bon ni a bɛɛ ye sisan n'o ye Kabala ye Kabala bɛ se ka 1,288,000 litres ale bɛ se k'o bɔ n'o bɔra yen Jikɔrɔni Para station dɔ fana bɛ yen ale bi na an bɛ min bɔ ale la ale ye 1,140,000 litres an b'o b'o la olu ye an ka ouvrage belebelew ye minnu bɛ ji di o ta bannen donc ji dilanyɔrɔ b'an bolo yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko station compacte dɔ bɛ Kalabanbugu o ye 1,2 litres o b'o de bɔ dɔ b'an bolo Maɲanbugu o fana bɛ 1,2 di Misabugu o fana bɛ 1,2 di Sotiba o bɛ 24,000 litres o b'o bɔ o bɛɛ de bɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ fana forage dɔw b'an bolo la tuguni n'o ye dugu duman yanfanw ye ani Sangarebugu olu fana b'an bolo yen donc dɔw fana bɛ sen na ka kɛ actuellement olu bɛ forage 10 ɲɔgɔnna bɔ dugu kɔnɔna na ni an bɛna olu fana bila mɔgɔw ka bolo kan jiko gɛlɛya sababu la donc o ye an bɛ ji min bɔra bi donc quantité min bɛ se ka bɔ bi o bɛ bɛn litre 450,000 an bɛ se k'o de bɔ
tile o tile mais an ye jateminɛw fana kɛ k'a fɔ mɔgɔw mago bɛ ji min yɛrɛ la o ye fo 500,000 ani 5 tile kɔnɔ tile o tile donc n'i y'o fila lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali bi an kan ka cɛsiri hali bi ka dɔ fara jigilayɔrɔw kan ka dɔ fara ka pour que mɔgɔw bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na donc n'a ta bɛɛ min b'an bolo an bɛ k'o ɲini cogo bɛɛ pour que o bɛ se ka tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an b'o laɲini fana na k'o kɛ an ka ji kiliyɔrɔ a n'an ye kuma minnu mɛn k'a fɔ ji yɛrɛ bɛ mankɛla yɔrɔ caman na bi na n'o ye tabakɔrɔla ye tabakɔrɔ ɲamana bon an bɛ a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ tabakɔrɔ ɲamana ji bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ a bɛ bɔ fɔ kabala de ni an ye ji dilan kabala ji bɛɛ kolonkolon ka na an ka ji dingɛ dɔw filɛ nin ye bako jikɔrɔni ji bɛ na yen ne fɔlɔ ni ji bɔra yen ji bɛ bɔ o bassin ninnu de kɔnɔna dɔ bɛ kolonkolon ka taa falajɛ dɔ bɛ kolonkolon ka taga badilabugu kulu sanfɛ olu de fana bɛ tila ka tilan mais maintenant min bɛ taa fɔ tabakɔrɔ o ji de bɛ taa fɛn falajɛ fɔlɔ n'a sera falajɛ machine de b'an bolo yen k'a ta k'o sama ka a fili ka taa fɔ sanfɛ an ka bassin dɔw bɛ utakulu o sanfɛla la o ji bɛ taga yen de donc n'a sera yen maintenant a bɛ sɔrɔ ka jigin ka tilan ka di mɔgɔw ma. ayiwa Danbele an ye faamuyali kɛ nin na komi ji tilanibaga yɛrɛ bi yan ani ji tigɛbaga n'o ye Gino ye Gino n b'a dɔn k'a fɔ aw fana ka baara sigilen don kulu dɔw kɔnɔ i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la fɔlɔ yani an ka degun ta kinw ni kinw ani maa minnu ka laɲiniw selen don an ma yan. Ok, Kassim i ni ce i ka ɲininkali la je crois que n tɛna segin Danbele ye kuma minnu fɔ parce que an bɛɛ bɛ SOMAGEP de kɔnɔna na donc an ka baara ye ka distribution kɛ c'est à dire que ni production kɛra maintenant an ka baara ye ka jiw tilan yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc ni a y'a fɔ ko kabala ta in ji mana bɔ kabala ji fanba bɛɛ bɛ na bako jikɔrɔni mais fan dɔ bɛ taga an ka château dɔ bɛ Cɛbani ji dɔ bɛ taga yen nɔ mais n'i ye sigiyɔrɔma 100 o 100 ta a bɛ komi 98 ɲɔgɔn o bɛ na fo bako jikɔrɔni maintenant ni ji sera bako jikɔrɔni ji bɛ sɔrɔ ka tilan a tilan yɔrɔ ka ca dɔw bɛ jigin ka taga bako jikɔrɔni yɛrɛ directement dɔw bɛ ta pompe la parce que bako jikɔrɔni réservoir min bɛ yen nɔ o kɛrɛfɛla la n'i ma ji la yɛlɛ sanfɛ tuguni minnu bɛ réservoir ninnu kɛrɛfɛ olu tɛ se ka ji sɔrɔ donc pompe dɔw sigilen bɛ yen nɔ o ni château dɔ bɛ yen nɔ pour que ka ji di minnu bɛ château réservoir ninnu kɛrɛfɛ bon ji bɛ jigin ka taga a bɛ taga Torokɔrɔbugu ninnu bɛɛ la après ji fanba bɛ taga Falajɛ n'a nana Falajɛ dɔ bɛ taga Badilabugu donc n'a nana Falajɛ a y'a fɔ cogo min na an ka pompe caman de bɛ Falajɛ pompe 4 bɛ yen nɔ olu bɛ ji fili ka taga fɛn min ye Falajɛ Mali univers yɔrɔ ye ka taga cité Wawudu fanfɛla la ka taa 1008 logement fanfɛla la ka taa fo Sirakɔrɔ fanfɛla la pompe 2 bɛ yen nɔ kelen de bɛ marché o bɛ taga aéroport la Senu voilà mais pompe kumaba 2 bɛ yen nɔ an b'olu wele ko booster olu de bɛ ji fili ka taga an ka jibondoba dɔ filɛ nin ye jibondo 2 bɛ stade du 26 mars kɛrɛfɛ u b'u wele ko Utakoloni donc ji bɛ se yen nɔ ni ji sera yen nɔ a bɛ tilan n'a bɛ tilan fana dɔw bɛ taga Segu sira in fɛ dɔw bɛ jigin ka taa cité Yelen fanfɛla la ka tila ka taga fo o yɔrɔ dɔ wele ko Yɔrɔjanbugu a bɛ don ATT-bugu kɔnɔna na donc a bɛ tilan o cogoya la bon a ka sira kan fana dɔw bɛ taga Ɲamana ka taa Yirimajɔ côté ouest o ni Yirimajɔ côté est donc o ji in bɛɛ bɛ bɔ Utakoloni na
mais a bɛɛ bɛ bɔ falajɛ station in de la. aw ka ji in bɛ bɔ yɔrɔ min na ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la tabakɔrɔka ninnu ma est ce que o t'a sɔrɔ ji yɛrɛ fanga banna est ce que ji tɔ bɛ to bɛrɛ ye tilali minnu bɛ kɛ ani farafarali minnu bɛ kɛ. awɔ tilali min bɛ kɛ parce que n'i ye ciw yɛrɛ ta n'i ye ji bila ciw fɛ c'est à dire que ni ji bɛ taga dɔ bɛ bɔ a fanga la ka taga dɔ bɛ bɔ a fanga la ka taga maintenant ji fana a bɛ taga yɔrɔ minnu bɛ dugu ma donc a bɛ taga yen nɔ de préférence awɔ a b'o sira ta bon donc yɔrɔ minnu ka jan o ni yɔrɔ minnu bɛ sanfɛla la kosɛbɛ donc yen yɔrɔw ka gɛlɛn dɔɔni nka n bɛ fɛ ka min fɔ fana degun fana bɛ an kan falajɛ yɔrɔ in na degun b'an kan o degun ye min ye c'est à dire que groupe b'an bolo yen nɔ groupe b'an bolo ni courant tɛ yen nɔ an bɛ groupe bila marche maintenant ni courant bɛ yen nɔ n ye min fɔ fɛn min ye tabakɔrɔta ye. donc courant bɛ don ji fana tilali la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. courant jɔyɔrɔba b'a la courant jɔyɔrɔba b'a la parce que ni courant bɛ yen nɔ falajɛ an bɛ se ka booster 2 bila en marche booster fila ninnu u bɛ ji min bɔ u bɛ taa litiri 3 heure kelen kɔnɔ 3 heure kelen kɔnɔ mais ni kelen de don o bɛ litiri 1,000,000 ani 800 ɲɔgɔn de bɔ donc ni courant fana bɛ yen nɔ tuma dɔw la n'a tension man ɲi bon o tɛ an permettre ka pompe bila ka pompe 2 bila marche la groupe fanga tɛ se olu kɔrɔ a tɛ s'a kɔrɔ donc ni tension man ɲi donc groupe fana min bɛ yen nɔ groupe in tɛ se ka pompe 2 ta donc ni courant taara an bɛ groupe bila a la a bɛ pompe 1 de bila en marche bon groupe ninnu fana minnu b'an bolo n'a ye heure damadamani kɛ n'a ye heure 4 ka taa heure 6 n'a y'o kɛ fo an k'a jɔ k'an k'a jɔ fo a ka refroidi an bɛ a jɔ pendant 2 heures à 3 heures du temps parce que wagati dɔ kɛra an y'a godon an ye groupe caman perdu o la voilà an ye groupe caman perdu o la donc a groupe ninnu a musaka ka ca donc o de la degun b'an kan o côté la donc ni degun nana o côté la a tilanyɔrɔ la a bɛ donc gɛlɛya dɔɔni ce qui fait que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka minnu yɔrɔ ka jan kosɛbɛ donc olu ka ji sɔrɔ man nɔgɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ donc olu bɛ sanfɛ olu fana ka ji sɔrɔli ma nɔgɔn kosɛbɛ. ayiwa Damele o bɛna na ne fan fɛ parce que i ye kuma dɔ fɔ i ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na o ye k'a jira k'a fɔ ji yɛrɛ aw bɛ ji min yɛrɛ sɔrɔ bi ka bɔ ba la a man ɲi yalama musaka min bɛ don o la o fana bɛ sɛgɛn dɔ degun dɔ se aw ma aw ka baara la wa parce que ji bɛɛ tɛ a bɛ n'a fɔ ji an b'a ye cogo min na ko baji 2 an kɔrɔ nin ye o bɛɛ la SOMAGEP dɛsɛlen don ka ji di an ma. ka kuma diyara n ye ji filɛ nin ye ji bɛ saniya de ji bɛ bɔ ba kɔnɔ na a bɛ taa dun donc an ka daga dɔw de kɔnɔ donc n'an bɛ ka taa a kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ sama ka bɔ a la fɛn o fɛn n'a ma ɲi mɔgɔ ma adamaden ma an bɛɛ bɛɛ de bɔ a la i b'a jate yɛrɛ minɛ fɔlɔ déjà bɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ a la fɔlɔ mais bɔgɔ dɔrɔn tɛ bɔgɔ bɛ ji la o bɔgɔ dɔrɔn t'a la produits chimiques wɛrɛw b'a la fɛn caman bɛ yɔrɔ la ji wuluwulu ji ni fɛn ninnu dɔw fana bɛ ka surtout samiyɛ setɔ filɛ nin olu bɛɛ de bɛ taa ɲagami ji la la an tɛna se ka ji ta ba kɔnɔ dɔrɔn comme dɔw b'a jateminɛ ten k'a bila ka taa a tɛ k'o a tɛ kɛ ten parce que hali ni ji ɲɛ bilenna dɔɔni mɔgɔw bɛ kuma k'a fɔ ko an ka ji bɛ tan dɔrɔn donc anw obligé ninnu ka produit chimique caman de san parce que ni ji nɔgɔlen bɛ i bɛ pour n'a sɔrɔ n'i bɛ gramme 3 k'a la ni ji nɔgɔra i b'a doubler tuma dɔ i b'a tripler an ka laɲini tɛ o dɔwɛrɛ ye dɔrɔn pour que ji min bɛ se mɔgɔw ma a saniyani ka se mɔgɔw ma a kana bana bila mɔgɔ la donc musaka fɛn o fɛn bɛ se ka taa o sen fɛ an fana bɛ ko bɛɛ de kɛ pour que ka o ko sabati ka ji di mɔgɔw ma an ka laɲini ye min ye a caman a n'a ɲuman. ayiwa i ka kuma kɔnɔna na i ko ko 450,000 ani 5 o de ji bɛ sɔrɔ
ani 50 ani 50 o de ji bɛ sɔrɔ nka an mago bɛ min ye ba miliyɔn 500 55 tɔ in a bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn siri yaasa ka se k'o sɔrɔ. bon 55 tɔ min bɛ senna nin ye n'i ye a jateminɛ an bɛ wulikajɔ ba de bɛ ka k'o la bi bi in na yɛrɛ station wɛrɛ bɛ ka don soma pep fɛ n y'a f'i ye o bɛ jikɔrɔ ni para in o yɛrɛ ye miliyɔn 60 ye déjà mais a ma ban fɔlɔ o bɛ sen na mais yan'o ka ban an tɛ se ka sigi o de y'an bila wulikajɔ la k'a fɔ ko bon an ka taga quartier lajɛ quartier minnu ni u bɛ degun la an bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka donc forage segin o yɔrɔ ninnu na pour que ka olu soulager olu ka ji dɔɔni sɔrɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen tile kɔnɔ au moins i ka se k'i ka ji ta yanni o station min n'o bɛ senna dɔli la yan'o ka ban. ayiwa mɔgɔw b'a fɔ fana ko aw ka ji ɲɛ ma ɲi ko ni robinet kɔni tigɛra ka ban kɔni ji kun fɔlɔ f'i k'i sigi k'i ɲɛma jɔ o ka tɛmɛ mun bɛna n'o ye. bon o faamuyali no phénomène fila de bɛ k'o la i b'a jateminɛ sisan ni ji tigɛra sisan courant mana tigɛ sisan ni ji tigɛra ji bɛ segin a kɔ de mɔgɔ caman t'o dɔn ji tɛ da dɔn na a bɛ segin de n'a sigira fiɲɛ de bɛ don tuyau kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ e ka robinet dayɛlɛ fiɲɛ bɛ don ni fiɲɛ donna a kɔnɔ mɔgɔ mɛn o mɛn i ka ji ɲɛ mana jɛ cogo o cogo n'a ye san kelen san fila kalo damadamani kɛ i b'a sɔrɔ nɔrɔnɔrɔni dɔɔni bɛ to ka kɛ tuyau kɔnɔna na mais olu tɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ ye i m'a faamu wa parce que an bɛ eau de javel min kɛ ji la o bɛ banakisɛ faga mais sisan ni ji courant tilala ka na dɔrɔn donc o y'a sɔrɔ fiɲɛ donna ka tuyau kɔnɔna ja dɔɔni donc n'o kɛra ni courant nana yɔrɔ min na dɔrɔn ji bɛ walankata tuyau kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ji kun fɔlɔ i b'a sɔrɔ o ɲɛ bɛ bilen dɔɔni mais o kɔrɔ tɛ ko ji man ɲi o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o ye diɲɛ bɛɛ ye ni ji tigɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'i tilala ka n'a bila la o ye diyagoya ye o ji kun fɔlɔ an kɔni b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ a man ɲi o tɛ dɛ mais an b'a fɔ jama ye u k'o ji kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ baara wɛrɛw kɛ tâche ménagère wɛrɛw kɛ yanni k'a fɔ k'i b'o ta k'o min directement o de fana y'o ye kelen fana bɛ yen o tɛ ji couleur fanli de o bɛ se ka kɛ ko ji a bɛ kɛ komi ji ɲɛ kɛra jɛman ye ka dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko laso bɛ n ka ji la o ye fana ye mun ye toujours fiɲɛ kelen in. an b'a fɔ ko lakɛrɛ ji. oh voilà lakɛrɛ ji o yɛrɛ jate don lakɛrɛ ji non mais o tɛ dɔwɛrɛ ye ni fiɲɛ donna tuyau kɔnɔna sisan fiɲɛ ni ji de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ni fiɲɛ ni ji ɲagamina ɲɔgɔn na u bɛ ɲɛ jɛman de ye n'i ye tuyau dayɛlɛ dɔrɔn i b'a ye a ji jɛman de bɛ fɔ lakɛrɛ ji mais o tɛ foyi ye i b'a bila a ka reposer dɔɔni dɔrɔn i b'a ye fiɲɛ bɛɛ bɛ bɔ ji la i ka ji bɛ kɛ i ka normal. fiɲɛ de bɛ don a la. voilà fiɲɛ de bɛ ɲagami ji la. muso dɔ fana ko a ma k'ale y'a ka robinet kɛ cogo o cogo n'a y'a dayɛlɛ ko siɲɛ 100 nɔgɔ bɛ bɔ a la siɲɛ 100. bon o fana ye min ye i b'o fana dɔn wa. parce que sisan ni e y'i ka hali i yɛrɛ bɛ se k'o kɛ hali i ka so. ni ji fɛnna sisan an ka kɛ sisan e ma robinet dayɛlɛ su bɛɛ n'i nana sɔgɔmada fɛ yɔrɔ min na dɔrɔn k'i ka robinet kun fɔlɔ ta k'a dayɛlɛ i b'a sɔrɔ bilenmanin dɔ bɛ bɔ. o fana ye mun ye parce que tuyau kɔnɔna na e bɛ ji min bɛ tuyau kɔnɔna na ji fana ye tɛ fɛn lankolon ye o ji ni tuyau fana de bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i m'a fɔ mun wa u ka kuma ɲɔgɔnya la maintenant a bɛ se ka donc uru fitinin kɛ i ka tuyau kɔnɔna nin na donc ni e mɛnna k'a fɔ ko su bɛɛ e ma robinet dayɛlɛ n'i nana i bɛna kun fɔlɔ min dayɛlɛ i b'a sɔrɔ parce que tuyau don tuyau ye nɛgɛ de donc i b'o bilenmanin yɔrɔ ye o la toujours an b'a fɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔw an b'a jateminɛ k'a fɔ n'a fɔra ko l'eau est potable o kɔrɔ ye ko donc voilà incolore inodore donc voilà mais o bilenmanin ninnu o tɛ k'a fɔ ko ji tɛ se ka min mais n'i y'a dɔn ko i bɛ ka fɛn i b'o kɛ baara wɛrɛ ye an b'o de fɔ mɔgɔw ye an b'o de recommander mɔgɔw ye k'a fɔ i bɛ o kɛ ka baara wɛrɛ kɛ donc ka segin k'a dayɛlɛ ka ji ta o y'a sɔrɔ courant in nana min tun bɛ en contact parce que tuyau ninnu na an b'a fɔ ko wulikajɔ tuyau lama nɛgɛlama ye min bɛ yen nɔ o de ni ji bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. ayiwa voilà Danbele an b'an ɲɛsin Gino ma sa Ibrahim Gino i da sera yɔrɔ dɔw ma i ka kuma kɔnɔna na o ye yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni kin gɛlɛya b'o la ni yɔrɔ ta ka jugu kosɛbɛ o ye Ɲamana Tabakɔrɔ ye waati dɔ la ATT-bugu musow kun nana yan siɲɛ caman nka olu ko bi ko a ka fisa dɔɔni Tabakɔrɔ problème yɛrɛ ye jumɛn de ye gɛlɛya jumɛn de bɛ Tabakɔrɔ ni musow tɛ se ka ji mɔgɔ si tɛ se ka ji sɔrɔ sunkalo bɛɛ u ma ji sɔrɔ.
bon n'i ye min fɔ o kelen don problème ye min ye kabini an ka source an ka sous station min bɛ Falajɛ donc ni difficulté b'an na yen nɔ donc o b'a to an tɛ se ka ji quantité caman envoyé ka taga Tabakɔrɔ fanfɛla la donc ni ji quantité ma caya donc a bɛ kɛ sababu ye yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ka jan kosɛbɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ sanfɛ dɔɔni olu ka jiko bɛ gɛlɛya parce que ni jiko gɛlɛyara dɔrɔn aw kinw bɛ sigi tuma min na o ma u sara aw la k'a fɔ k'o bɛna kɛ kin ye wa parce que n'o bɛ kɛ aw fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa ji ka se ka se sanfɛ anw bɛ Balabugu kulu sanfɛ anw bɛ ji sɔrɔ ninnu dun ka tɛ kulu sanfɛ Gindo. Awɔ c'est vrai u tɛ kulu sanfɛ nka mais n y'a f'i ye cogo min na ji fana n'a bɛ taga dɔ bɛ bɔ a fanga la ka taga donc sira kan ji bɛ ta mɔgɔw bɛ ji ta donc tant que ni mɔgɔ minnu bɛ duguma tant que n'olu ka jiko mɔgɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ sanfɛ olu ka ji sɔrɔli ka gɛlɛn. Ah donc ji bɛ fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu na tɛmɛ sira fɛ a fanga bɛ dɔgɔya ka taa se fo aw minnu bɛ laban na a fanga bɛ dɔgɔya ka taga donc n'o kɛra o cogoya la a bɛ gɛlɛya minnu yɔrɔ ka jan nka o bɛɛ la an bɛ baara dɔw kɛ an b'a fɔ ko manœuvre de vanne parce que an b'a jateminɛ pour que bɛɛ ka se ka ji dɔɔni sɔrɔ donc o ye vanne o ye équipement dɔ ye min bɛ tuyau ninnu kan c'est à dire que an b'a datugu k'a dayɛlɛ pour que an bɛ se ka ji la diriger fan dɔw fɛ an b'o fana kɛ pour que mɔgɔ dɔw ka se ka lafiya bon donc mais o bɛɛ la ni ji tɛ ni quantité tɛ bɔli kɛ donc a bɛ na ni toujours degun ye en fait an ka clients ma donc o kɔnɔna na an kɔni b'a ɲini clients fɛ an bɛ yafa ɲini u fɛ vraiment an yɛrɛ b'a dɔn ni ji tɛ yen a ka gɛlɛn parce que a degun ka bon kosɛbɛ. mun b'a jira k'a fɔ ATTbugu dondaba in na minnu bɛ donda la olu bɛ ji sɔrɔ minnu b'olu kɔfɛ olu bɛ dɔɔni sɔrɔ minnu b'o kɔfɛ olu t'a sɔrɔ yɛrɛ mun bɛ na n'o ye aw dun bɛɛ bɛ kin kelen kɔnɔ. awɔ c'est ça an y'o de fɔ c'est à dire que minnu bɛ donda la donc parce que ni ji bɔra Uta kulunin na ji bɛna se yen yɔrɔ de la fɔlɔ donc olu bɛ se ka ji sɔrɔ mais hali n'i taara ɲɛfɛ dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ n'i yɛlɛla sanfɛ dɔɔni olu ka jiko ka gɛlɛn ou bien minnu bɛ fo yɔrɔ jan Jalakɔrɔbugu ninnu ni Cɛkɛna ninnu bon olu fana ka jiko ka gɛlɛn dɔɔni parce que ni i ma vanne fana datugu c'est à dire que ji fanba bɛ taga yen nɔ donc an bɛ vanne datugu pour que ji ka se ka yɛlɛ dɔɔni pour que mɔgɔw se ka ji dɔɔni sɔrɔ a kɔsa in na an ye jateminɛ fana kɛ c'est à dire que réseau in fana bɛ cogo min na an b'a jateminɛ an bɛ investigation kɛ amélioration fɛn fɛn bɛ se ka kɛ an b'o kɛ kɔsa in na an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ yɔrɔ dɔ la an ye amélioration dɔ kɛ yen nɔ ni o bɛ logement 2052 an ye en fait ji boli cogo an bɛ min wele ko reconfiguration du réseau donc an y'o yɛlɛma dɔɔni donc o kɛra voilà o tilan cogo voilà an y'o to ɲɔgɔnna kɛ Tabakɔrɔ fana o ye Tabakɔrɔ de ye an y'o kɛ Tabakɔrɔ de donc an y'o kɛ o kɔfɛ an ye dɔwɛrɛ kɛ min bɛ taga ka ɲɛsin zone de sapeur pompier fanfɛla la donc hakili la tile filanin na an bɛ ka résultat kɔni sɔrɔ bon même si c'est pas totalement satisfaisant an kɔni bɛ ka résultat dɔɔni sɔrɔ donc an b'a kan. alors Gindo e ko ko olu yɔrɔ ka jan Ɲamakɔrɔ kuranin ninnu o ka problème ye jumɛn ye olu kɔni man jan kabala la dɛ. awɔ Ɲamakɔrɔ kuranin ale n y'a f'i ye cogo min na en fait tuyau dɔ bɛ bɔ Kabala ka taga château dɔ bɛ Cɛbani an ka château dɔ bɛ Cɛbani tuyau dɔ bɛ yen nɔ donc o château in o de bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin mɔgɔw alimenter ka n'i y'o fana jateminɛ an ye tuyau dɔ de da ka bɔ château in yɔrɔ la o tuyau in bɛ na fo an ka station dɔ bɛ yen an bɛ min wele ko zone aéroportière
o bɛ n'o yɔrɔ renforcer parce que o zone aéroportière in o tun bɛ forage de kan nka an ka jateminɛ na forage ninnu a caman ji dɔgɔyara kosɛbɛ donc pour que ka voilà tilema sera pour que ka o yɔrɔ renforcer an ye fɛngɛ kɛ an ye ciw da o ciw in donc o tɛmɛtɔ o de bɛ ɲamakɔrɔ kurani alimenter nka ji fangaba a bɛ na station fɛngɛ yɔrɔ la station de la zone aéroportière o ka bɔ a la maintenant ɲamakɔrɔ kurani fana na parce que n'i ye ciw fana da il faut que ciw fana ka bonya dɔɔni donc o gɛlɛya dɔɔni bɛ o yɔrɔ la an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o fana na pour que ciw in ka se ka bonya dɔɔni voilà pour que mɔgɔ caman ka se ka ji sɔrɔ gɛlɛya kana kɛ yen yɔrɔ la quoi ɲamakɔrɔ kurani b'a la guwana fana b'a la voilà n bɛ fɛ ka min faamuya gawokaw b'a fɔ k'olu ka ji tigɛra an sɔngɔ b'a fɔ dire b'a fɔ k'u ka ji tigɛra olu ta problème ye jumɛn ye bon o problème ye min ye bibi na je crois que an bɛɛ b'a dɔn crise énergétique bɛ yen crise énergétique in donc Gilo ne bɛ fɛ k'a faamuya sisan ni courant tɛ yen aw fɛ ka baara fana tɛ ɲɛ marabolo la kɛ ni courant tɛ yen nɔ a bɛ an ka baara gɛlɛya an bolo a b'an ka baara gɛlɛya an bolo nka an ma sigi ten an kelen bɛ ka ɲini cogoya bɛɛ la ka groupe électrogène sigi yɔrɔw la bon a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ même ka taa ni carburant a ma nɔgɔn fana quoi donc groupe bɛ marcher mais an bɛ obligé k'a jɔ tuma dɔw la parce que il faut que groupe ka refroidi quoi donc o de gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman fana kan an ka centre minnu bɛ intérieur la mais même Bamako crise énergétique in a bɛ jouer an kan vraiment voilà. ayiwa an b'an ɲɛsin Mamadu Danbele ma ale ka baara bɛnnen don production ma Danbele e mana e ka kuma lamɛn a bɛ mɔgɔ ja tigɛ dɛ parce que o kɔrɔ ko siniɲɛsigi ji siniɲɛsigi jɔrɔna b'a la dɛ n'i ma fili. bon c'est pas parce que a bɛ mɔgɔ ja tigɛ komi an bɛɛ b'a dɔn ji fanba bɛ bɔ ba de la donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ji nin an bɛ se ka ji nin kisi jali ma n'o ye surtout fleuve Niger parce que activité socio-économique nin a caman de bɛ ka kɛ ba in kan n'i yɛrɛ y'i dɔn bi ka ba lajɛ n'i y'i dɔn pɔn kan ka baji lajɛ a bilama ani kunun tɛ kelen dɛ n'i gɛrɛla baji yɛrɛ la k'i dɔn k'a lajɛ i bɛ hali fɛn ɲɛnamaninw dɔw ou bien fɛn jɛgɛ dɔw ye u bɛ ka munumunu ji la mais o tɛ bi ye dɛ n'i taara ka t'i don ba la i b'a dɔn k'a fɔ ba couleur yɛrɛ bɛ cogo min na bɔgɔ min b'a kɔnɔ la donc vraiment an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma autorités fana bɛɛ a la koyi u bɛɛ kɛlɛ ka yɛrɛ de daragitigi ninnu sen b'a la sa daragitigi ninnu yɛrɛ de y'a la juguman ye surtout daragitigi yɛrɛ de bɛ bɔgɔji labɔ dɔw fana b'a kɛrɛfɛ olu bɛɛ u ka fɛn u bɛ forage dɔw ji b'u bolo u bɛ bɔgɔ ko de o bɔgɔ de bɛ kolonkolon fo ni ka na ba la donc o bilenman de bɛ se anw ma donc o ye fɛn min ye an bɛɛ kan a bɛ baara dɔ fara u ka baara kan sa kɛ o de ka jugu yɛrɛ puisque anw bɛ an ka dagaw kɔnɔbɔ cogo min na an b'u kɔnɔbɔ ten pour que k'u ko parce que bɔgɔ nata ka ca bon n'o fana nana i bɛ obligé ka bassin dɔ dɔ k'a fɔ k'i b'o entretien kɛ o diyagoya parce que bɔgɔ ka ca quoi ni o fana kɛra o fana bɛ dɔ bɔ ji dilata la o wagati la donc f'an ka tila k'o fana bila marché la tuguni k'o fana kɛ donc ji qualité baji fɛnba de dɔyɔrɔba de o b'a la donc n'o ma ɲi an ka fana kɛ baara bɛ gɛlɛya an bolo parce que surtout n'a samiya yɛrɛ sera tuma dɔ an bɛ obligé ka dɔ bɔ ji hakɛ la pour que an bɛ se ka ji ɲuman di parce que ni ani bɔgɔ bɛna cogo min ani bɔgɔ ni fanga min bɛna cogo min na i tɛ se k'a dilan ni k'i b'a dilan k'a fɔ k'i b'a caya i filɛ ka a bɛ laban ni mun ye k'a fɔ k'i bɛ ji nɔgɔ de bila ka taa dugu kɔnɔ o dun an ka laɲini t'o ye an t'o kɛ dɛ an bɛ obligé tuma dɔ an bɛ dɔ bɔ ji la k'a fɔ an kan ka nin hakɛ in de dilan mais an tɛ se k'a dilan parce que a bɔgɔ ka ca donc an bɛ donc
ji fɛn an bɛ se ka min dilan n'o ɲuman bɛ taa o fana bɛ yen. mais est ce que o man ka kɛ fɛɛrɛ a bolo a bɛ fɛ ka min sigi n'o kan ka kɛ miliyɔn litiri 600 ye jikɔrɔni ye ka fɛɛrɛ kuraw don o la ji kunbɛ cogo ni ji lasaniyali cogo la. bon fɛɛrɛ kuraw fana bɛ ka boloda o la parce que n'i y'a jateminɛ ji tacogo an y'a jateminɛ fana k'a fɔ o fɛɛrɛ kura min bɛ yen nɔ 60 000 na sisan 60 fɛngɛ nin na ji bɛ ta sanfɛ de i y'a faamu wa an bɛ ji ta la sanfɛ de donc o tayɔrɔ de fana bɛ yen ji bɛ ta sanfɛ min ɲɛ ka ɲi sanfɛ an b'a ta sanfɛ ani k'a ta duguma o fana ye o fɛɛrɛ latigɛ ni pour que dɔ bɛ se ka bɔ bɔgɔ la cogo min na an y'o fana o fana bɛ sen na fɛn na. ayiwa Gino n'i ye nin bɛɛ jateminɛ nin kɔrɔ ko fɛɛrɛ kuraw kan ka sigi parce que kinw bɛ ka sigi Bamakɔ yɔrɔ bɛ ka taa cogo bɛɛ lajɛlen na yalama a man kan sa minnu bɛ baara ninnu kɛ n'o ye sojɔw ni fɛnw ye olu na aw ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yanni an ka taa an sigi ni ne ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ ne bɛ taa an sigi ko fo ji k'an sɔrɔ yen o fana degun a kan k'o jateminɛ a ka don nata baaraw kɔnɔna na. o ye tiɲɛ ye donc komi Danbele y'a fɔ cogo min na ka kuma daminɛ na komi société fila bɛ yen nɔ société du patrimoine Somapepo o ka baara ye ka investissement baw kɛ donc ka ciw baw da ka jipondo baw dilan donc o kɔnɔna na u ye gafe dɔ dilan min bɛ wele ko schéma directeur de l'alimentation en eau de Bamako donc o lawaleyalen don k'a bila fo san 2032 2032 donc o la jateminɛw kɛlen don a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ se ka yɔrɔ minnu bɛna développer yan'o cɛ voilà donc ji minnu kan ka ciw minnu kan ka taga o yɔrɔ fanfɛla la donc o baaraw fana bɛ sen na quoi donc c'est pour dire que an bɛ baara kɛ ni urbanisme mɔgɔw fana ye parce que i mana kɛ cogo o cogo fo olu fana schéma directeur b'olu fana bolo donc il faut que an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que a nafa ka se jamanadenw ma voilà. yalɔ cɛ minnu bɛ degun kɔnɔ sa i bɛ se ka mun fɔ olu ye. bon minnu bɛ degun kɔnɔ bi tabakɔrɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ o tabakɔrɔ dɔrɔn tɛ minnu bɛ degun kɔnɔ an bɛ se ka mun f'u ye k'a fɔ an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ voilà an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ et que an bɛ yan olu de kama an bɛ yan olu de kama donc su ani tile an bɛ baara la an bɛ k'a lajɛla cogo min na mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc o kɔnɔna na donc an ye foraji dɔw boloda yɔrɔ minnu jiko ka gɛlɛn o kɔnɔna na fana an ye baara dɔw boloda an bɛ min wele ko réhabilitation parce que fan dɔw fana bɛ yen nɔ ciw misɛnmisɛnninw bɛ yen ciw misɛnmisɛnninw ka ca yɔrɔ dɔw la n'o ka ca yɔrɔ la o fana bɛ ji dili gɛlɛya donc o yɔrɔ dɔw fana bɛ yen an bɛ ka ciw fana falen k'a kɛ ciw kumaba ye donc o ka bɔ yen fana crise énergétique in kɔnɔna na an bɛ ka jateminɛ kɛ fana yɔrɔ o yɔrɔ solaire bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na pour que an ka se ka dépendance dɔɔni sɔrɔ bon yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ espace ko bɛ yen nɔ nka an bɛ ka réfléchir fana ni batterie modèle dɔw bɛ yen nɔ n'olu fana bɛ se ka sɔrɔ pour bɛ se ka an lafiya cogo min na donc o ni groupe ninnu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bon groupe ko in na an bɛ se ka min fɔ fana parce que an bɛ jamana comment dirais-je autorité mɔgɔw fo parce que an ka Falajɛ site in na an ye groupe dɔ sɔrɔ u ye groupe dɔ d'an ma an ka Sotiba site fana na u ye groupe dɔ d'an ma donc o b'an permettre vraiment k'an ka baara nɔgɔya an bolo dɔɔni donc an b'u fo la an b'a ɲini u fɛ hali bi donc u bɛ ka an dɛmɛ cogo min na u ka continuer n'o ye donc ni Ala sɔnn'a ma an b'an se bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw ka se ka lafiya parce que tant que ni mɔgɔw ma lafiya an tɛ lafiya voilà. Danbele baara jumɛnw b'aw bolo don nataw la yaasa lafiya ka na hali bi. bon baara bolo dannen don pour que lafiya bɛ se ka na surtout Bamakɔ yan yɔrɔ a y'a kuma fɔ donc an y'a fɔ an ye forage 10 ɲɔgɔnna kɛ déjà mais forage seginni yɛrɛ ma ban fɔlɔ mais an kɔni ye 10 kɛ min bɛ tilan bɛ kin dɔw la ni an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ
donc ji tɛ ka sɔrɔ o yɔrɔ la tabakɔrɔ in yɛrɛ an b'a kuma na o b'a la tabakɔrɔ b'a la sokɔnɔfin b'a la kuluba b'a la donc yɔrɔ janbugu yirimajɔw ni fɛnw b'a la ani kalabankɔrɔ nɛrɛkɔrɔ olu bɛɛ senna mais yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu fana bɛɛ bolo dannen don u kan ka taa segin kɛ donc Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ a la an bɛ centre fana na i y'a faamu wa centre fana na baara caman bɛ ka kɛ yen fana Soma Pep fana bɛ baara la yen komi an fana b'a la cogo min na o bɛɛ senna hali kɔsa in na ne yɛrɛ bɔra Sikaso an taara ka t'o fana problème lajɛ donc an ye fɛn caman fana boloda yen ni Ala sɔnna ma an bɛna taa forage dɔw fana kɛ yen donc pour que ji bɛ se dugu kɔnɔna na pour que olu fana ka ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni olu fana bɛ gɛlɛya la bon an y'an kanse fana an baarakɛɲɔgɔn fana ma n'o ye Soma Pep ye n'olu fana ye fɛn girimanbaw dilan an y'an kanse olu fana ma k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kolo ka girin olu de kan k'o kɛ donc an y'a ɲini olu fana fɛ olu fana bɛ se ka o ko waleya cogo min na pour que ji bɛ se ka dilan ka di mɔgɔw ma fan bɛɛ Mali kɔnɔ. Gino nin bɛɛ la f'an fana kan ka kunnafoni di fara aw bolo da la hali n'a sɔrɔ madame Sɛnɛta ni Alpha Maki bi yan bi aw fana kan k'a lajɛ waati minnu na mɔgɔw ka degun bɛ se ka fɔ olu ye cogo min fana k'a ta k'a kɛ kunnafoni di baaraw ye kunnafoni di jɔyɔrɔ min na kɛ mun ye don nataw la aw bolo ani kuma kuncɛ kuma min bɛ e yɛrɛ fɛ. kunnafoni di jɔyɔrɔ bɛ taa yɔrɔ min na o ye je crois que ni kunnafoni bɛ di mɔgɔw ma o fana bɛ mɔgɔw lafiya dɔɔni parce que ni kow bɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ a kalama donc a ko man gɛlɛn a ko man nɔgɔn donc o kɔrɔ an k'a ɲini hali bi ka dɔ fara information ko in kan ka se ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛ ka baara kɛ cogo min na parce que an bɛ baara kɛ olu de kama donc il faut que u k'a dɔn k'an bɛ ka min kɛ la degun minnu b'an kan fana donc peut-être an bɛ se ka an hakili fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɛn ɲuman kɛ o la donc n b'a ɲini mɔgɔw fana fɛ parce que jiko gɛlɛya in awɔ n bɛ se k'a fɔ wagati dɔw fana na ni fiti bɛ yen nɔ réseau kan fiti mana kɛ réseau kan a bɛ se ka ji fanga dɔgɔya kosɛbɛ donc a bɛ se ka ji ko gɛlɛya voilà a bɛ ji ko gɛlɛya yɔrɔ dɔw la donc an b'a ɲini jama fɛ mɔgɔw fɛ an ka numéro vert bɛ yen nɔ min ye 80 0 0 20 20 u bɛ se k'an wele à tout moment pour que an ka se ka teliya ka o fiti minnu bɛ réseau kan olu réparer o ka ɲi an yɛrɛ ma parce que o bɛ dɔ bɔ an ka perte kan donc o bɛ dɔ bɔ an ka dépenses kan mais o ka ɲi clients fana ma parce que a b'olu fana ka jiko k'o nɔgɔya donc n b'o ɲini u fɛ bon hali sisan kuma laban min bɛ n bolo c'est k'a fɔ vraiment ko n bɛ clients fo ko n bɛ an ka population mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ min f'u ye u kana miiri un instant que vraiment k'u an t'u ka ko la ou bien an bɛ ka ko négliger ko négligeli tɛ an kɔni an se ye fɛn fɛn ye vraiment an b'a kɛ donc je pense que don nataw la peut-être u yɛrɛ bɛna dɔn ko vraiment a ko bɛ ka taa sira bolo ɲuman fɛ donc an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka a ko nɔgɔya ala ka jiko in nɔgɔya voilà merci. Damele an bɛ kuma kuncɛ kuma d'e ma yaasa ka baabu wuli ni farankan minnu bɛ yen walima ni folikan minnu bɛ yen ka se ka olu fɔ ani laɲiniba tɔ minnu bɛ yen n'an da ma se olu ma. donc i y'a faamu i ka kuma mɛn donc i y'a fɔ cogo min na fana communication ni Gindo y'a kuma fɔ o ye dɔyɔrɔba de b'a la bon an bɛ communication fana dɔ kɛ parce que n'an bɛna baara fɛn o fɛn kɛ baara bolodani ninnu an b'a communiquer an b'o communiquer kɛ an b'o lase mais dɔw bɛ kɛ cunkan ye n'u cuni kan bon o kɔlɔlɔ a dɔw kɔlɔlɔ ka bon donc an bɛ ɲɔgɔn a kɛcogo bɛɛ pour que an bɛ se ka. sabu sisan n'aw bɛna wuli ka baara dɔ kɛ dɔgɔkun nata ye a bɛ se k'o fɔ. an b'o fɔ. nka o bɔra sisan ka taa bɛn ni tuyau dɔ karilen ye yan. n'o cuni kan bon an b'o fana lajɛ an b'a fɔ n ko bon an ka information di mɔgɔw ma parce que
waati kuntala mɔgɔ t'a dɔn nin bɛna ban tuma min na donc an bɛ se k'a fɔ 4 heures 5 heures mais a bɛ se ka tɛmɛ o kan donc an bɛ o kɛ cogo bɛɛ ka o kunnafoniw di mɔgɔw ma n b'a fɔ aw ye fana k'a fɔ komi Gindo y'a fɔ cogo min na an sigilen tɛ ji tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi bi in na u bɛ wele ka se aw ma mais anw fana b'a caman mɛn parce que an ka agence de fana bɛ quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa facture ni fɛnw sara yɔrɔ min na réclamation baden yɛrɛ ɲinɛ n'o yɔrɔ kɔ dɔw ko sisan ko aw ka facture tɛ kalo 2 kɛ ko facture mana na dɔrɔn kalo wɛrɛ aw bɛ n'aw nɔfɛ dɔ fana ko ali n'olu tɛ ji sɔrɔ a bɛ taa ka facture d'u ma fana bon facture kɔni ko ji tɛ ka sɔrɔ Tabakɔrɔ muso yɛrɛ de ko ten k'olu tɛ ka ji sɔrɔ ko k'a bɛna nin facture k'a bɛ tila ka to ka robinet tigɛ fana tugun ayi o tɛ o facture tɛ kɛ 2 ye an bɛ an ka baara don an bɛ ka taa ni ji ye o anw ji dilanlaw ni ji dilanbagaw bɛ ka taa ni ji olu fana ka baara ye min ye n'i ye min i b'o sara donc an b'u deli fana u fana ka o dɔn parce que n'o fana ma kɛ an tɛ se ka baara kɛ dɛ parce que an fana bɛ minɛnw caman san donc minɛn misɛnnin ninnu fɛn o fɛn bɛ san n'u bɛ se ka baara kɛ ala filɛ ka fiti ko fɔ nin ye ni wari t'i bolo la ka minɛnw san fiti bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma dilan ou bien n'a dilanla sini a bɛ bɔn sini kɛnɛ donc o kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de hali bi o sa an b'a olu ka muɲu de kɔni deli parce que an bɛɛ bɛ ji c'est la vie l'eau c'est la vie i m'a fɔ moi n'i ye adamaden farikolo yɛrɛ lajɛ ni a sigiyɔrɔma 65 ye ji de ye an farikolo an ne yɛrɛ min sigi nin filɛ nin n'i ye ji bɔ an fari la bi i tɔ bɛ to 35% donc o kɔrɔ ye ko ji ɲɛci ka bon kojugu ji de fɛn bɛɛ l'eau c'est la vie donc c'est pour cela an ma sigi dɛ an bɛ nin bɛɛ kalama k'a fɔ ji tɛ nin yɔrɔ na ji tɛ nin yɔrɔ la an yɛrɛ chaque semaine an bɛ réunion kɛ an n'an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ an bɛ sigi k'a fɔ bon nin yɔrɔ in bɛ cogo di nin yɔrɔ in bɛ cogo di an bɛ se ka mun kɛ n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ wuli an bɛ taa kɛ musaka bɛ ɲini cogo o cogo an b'a musaka ɲini ka taa kɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ centre bɛɛ a kelen kelen bɛ information b'an bɛɛ bolo la k'a fɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ tan an bɛ mun kɛ mission bɛ wuli u bɛ taa ka t'u dépanner pièce min bɛ se ka ci an b'o ci donc vraiment an sigilen tɛ k'a fɔ an tɛ mɔgɔ lamɛnna an bɛ ka bɛɛ lamɛn an bɛ fɛn bɛɛ kalama bi bi in na donc n'an bɛ se ka min fana kɛ an b'o kɛ n'an dɛsɛra min na fana minnu kan ka se ka an dɛmɛ o la an b'o fana kɛ an b'o fana ɲini olu fɛ pour que ka se ka baara kɛ donc hali bi o sa an bɛ a ɲini population fɛ k'u fo u ka muɲu n'u ka sabali la parce que anw fana bɛ baara kɛ olu de n'olu tɛ anw fana tɛ exister n'i y'a mɛn i bɛ ji dilan i bɛ minbaga de b'a la ni minbaga tɛ yen nɔ i t'i sigi to an t'a to baji dɔrɔn ma donc c'est pour cela an bɛ mɔgɔw fo ka autorités fana fo olu ka baara la n'u ka cɛsiri la u bɛ k'an dɛmɛ cogo min na u fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ ka ji sɔrɔ jamanaden bɛɛ ka ji sɔrɔ parce que l'eau c'est la vie donc o ye ne ka kuma kuncɛ yɔrɔ ye an bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu fana y'an lamɛn k'an jata donc k'an ɲininka donc an b'aw fana fo hali don sa ala k'aw bolo mɛn a ka baara la an b'a fɔ an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ɲɛna ko nin de kɛra o tulo an'u ɲɛw garisɛgɛ bi tilegan in na Mamadu Danbele ale ye directeur de production ye ji dilanni Somajep la Ibrahima Gindo ale ye directeur de distribution an b'u fo u ka laseli la kuma tɛ ka to bi ntɛnɛndonya in na fana ka wuli ka na o b'a yira sa k'a fɔ kunnafoni fana b'aw bolo ba la n'o tɛ caman bɛ yen u b'a fɔ ko nin wagati in na bi ye ntɛnɛn ye nka a ye baara to yen ka na nin ɲɛfɔli min fana kɛ o fana ye jamanadenw ma bonyaba ye an bɛ jamanadenw yɛrɛ fo ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fana fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don ji ɲuman a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na misali caman fɔra yan bi bilasiralikan caman fɔra yan bi o b'a yira ko an bɛɛ lajɛlen mana jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye jiko ye fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la anw t'a fɔ an ye mun ye an ka se ka min kɛ o ye ka ji yɛrɛ minɛ ka ɲɛ ka ji tɔpɔtɔ k'a dɔn k'a fɔ ji tiɲɛ o fana ye degunba ye an ye wo minnu ye an ye tiɲɛni minnu ye an ka se ka Somajep wele joona ka se ka n'o baara kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn directrice n'o ye madame Sinɛnta ni Alpha Maki Jakite ka taa se an balimamuso ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw nana kɛnɛ kɔnɔ Fala Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani ne a k'an bɛn waati wɛrɛ.